Président Nika Yamariaï, Amba Bakurubache, comité de pilotage président Ousmane Soufou Maïga, Aïla de la folie que Jamana Nyamoni à Barake Nyona, Jamana Cheba fait bien, Antiri Douga et Befou, folie Kofa, à la Fouka, à la Kounumando, John Bisson, à la Basson. Tu vas vous follow you for l'homme propose, Dieu dispose. Président Beningana Siridomé, à Moromono Soukandi, à la Sona, nous à Dame Nyon fait. Ngabi, a beda falente ay do ko lui ka kla ka foli krenkre ka di na baga kelengelema ka da ina sirani na sababuka ala mu bilatike ni siga kumado ka sababu yake président de la transition ay bureau musigi le 5 février ko jamana ka bena kelya kuma ka care ka damno don ka se bima kalo saba ma kelente mi sigira ma kelente ni comité la min tora ko ka sali rema cɛsiri ni baara kɔnɔ jamana ka ministère fɛn fɛn bɛ yen n'an n'o kan ka ni baara kɛ a bɛɛ y'i seko ni damayira kɛ an ka institution fɛn fɛn bɛ yen ni ci sera ma a bɛɛ nana a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka premier ministre kɔrɔw an ka masakɛ kɔrɔw ka du a b'aw fo k'aw fo k'aw ka denbayaw fo aw ni ce aw ka bisimilali n'a ka hakilina ɲuman di la dialogue in kɔnɔ a tɛ ɲinɛ gouverneur kɔ dugu 20 gouverneur k'ale région 21 fara kan o ye ekɔlisoba ekɔlidenw ye u n'u ka recteurs u fana ye ko in kɛ u ka ko ye n'o ye jamana sigi a bɛn a keleya a kuma ye a ko o la a tɛ bɔ kuma la fiyewu comité de pilotage mɔgɔw ko fo a ka segin ka an hakili lajigi a m'a yɛrɛ bɔ a la président de la transition ye danaya mun d'an kan danaya in na ale b'a bisekiya a b'a jigiya don min na an bɛ tila sigi ka kuma kuncɛ la n'o bɛ bɛn kalo in tile 10 ma o k'a sɔrɔ jamanadenw ka hakilina a taara ba la o tuma la jamana a bɛn a keleya a bɛ sɔrɔ ni min ye an ka se ka fɛn ɲɛnɛman bɔ k'o di président de la transition ma min bɛ mali ka balo n'o ye mali ka bi ye ani mali ka tariku tɛmɛna an wasɔrɔ ni cɛba caman ye an ye cɛba caman lakali an ye duguba caman lakali o ni anw tile tariku ye min mana min kɛ nin kɔnɔ don min ti bi o bɛ lakali o tuma ko comité de pilotage tariku kɛnɛ don mali ka bi kɛnɛ don o ye anw ye an bɛ bi balo wa an bɛ tariku kura sɛbɛ n'o ɲɛna san 100 ɲinan kɔ o bɛ lakali ko karisa tun bɛ yan a bɛnna ni nin ye a ye nin ɲɛnabɔ nin ɲɛnabɔ cogo la maaw b'o fana ta ka baara kɛ n'a ye i b'a fɔ kurukanfuga taara ka baara kɛ n'a ye a da ma dogo o la ko an y'o fɔ k'an k'a dɔn tigitigi jamana in kɔnɔ maa kelen tɛ yen président de la transition y'a kanu mun ka kɛ bolokɔfɛmɔgɔ ye nin kisi ka kuma la maa kelen tɛ yen jɔ kɛra min hakilina la denmisɛnya t'o la wa comité de pilotage tɛ maa si minɛ k'i ka kuma ka d'a ye wali i ka kuma man d'a ye bari président de la transition ko kuma bɛ se ka gɛlɛya nka n'a b'a tigi kɔnɔ a ka to a ka fɔ kuma fɔta bɛ se ka goya i ye nka président de la transition ko bɛn ti kɛ ka mɔgɔ ni kɔnɔkuru sigilen to o tuma kuma ka di bɛɛ ma ni kuma dira bɛɛ ma a gɛlɛma a duman a nɔgɔman a bɛɛ mana fɔ a bɛɛ ka ta ba la yaasa a ka ta ba la comité de pilotage président y'a dɔn ko dugu foyi tɛ yen pan kan ka kɛ min kunna o kama a daminɛna commune na commune kɔnɔ mobili sɛbɛn min ye o donna mobili kɔnɔ dɔ nana moto la dɔ nana nɛgɛso la dɔ yɛlɛnna so kan dɔ yɛlɛnna ɲɔgɔmɛ kan dɔ yɛlɛnna fali ko kan dɔ nana sen na nka nin bɛɛ nana ko n b'a tɔɔrɔ n'a degun kɛ yaasa ka faso dilan ka faso sigi kan fɔ o tuma foli bɛ kɛ olu ye k'a minɛ o communes la ka na se région ma ka na kɛ préfet ni sous préfet ka se gouverneur ma aw ma sigi aw ma lafiya a y'aw cɛsiri a ye nin ta ba la ni dialogue in sigi ka kuma in n'a kɛra fɛn ɲɛta ye président du comité ko k'a tɛ bɔ kuma la f'a ka aw fo n'a ye aw fo o tuma la turu sera anw yɛrɛ ma ɲamakalaw dugutigiw u n'u ka ɲamakalaw ko in ma k'aw kɔ yan nɔ an ka cɛkɔrɔba bɛ ba Moktar Kone an b'a fo fédération président bɛ yan an b'a fo commune jeliw bɛ yan jelima ninnu bɛ yan an b'u bɛɛ fo ko k'aw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an bɔra la symphonie tiɲɛ yɛrɛ la a diyara fo ministre ye tɛgɛrɛ fɔ komi an tɛ se k'o fɔ a diyara dɛ a diyara jamana bɛn n'a keleya
nin de ye Mali ye nin de ye malidenya ye Mali kunu dɔnkili mun kun bi da yɛrɛwolo bɛɛ kun bi yɛrɛ dɔnkili kɔnɔ danbetigi bɛɛ kun bi yɛrɛ dɔnkili kɔnɔ o kama ni bi tɛ dɔnkili kun tɛ se ka da yɔrɔ bɛɛ a tɛ se ka da bɛɛ la nka aw ni ce président du comité de pilotage i ni ce président de la transition i ni ce n'i ye jamana jɔ ka ɲinɛ jamana danbe kɔ a bɛ komi i ye na tobi i ma kɔgɔ k'a la aw ni ce aw yɛrɛ nin ko ye président du comité ka kuma ye k'a dakuruɲɛ damadɔ la k'a lase aw ma komi n'a ma dafa an bolo jeli bamanankan don ani tubabukan tɛ kelen an y'a ta tubabukan na ka na n'a ye bamanankan na hakɛto b'a ka salala Mamadu. Merci bien, Brahma Swando. Excellence, Monsieur le Président de la Transition.